An ka kanubaga n'an ka kalanden n'an ye mɔgɔ ɲɛ mɔgɔ min ye a fana ka ca. C'est-à-dire que Amidu So bɛ fɛn minnu kɛ, n terikɛ, n tɛ k'a kɛ mɔgɔw ye, mɔgɔw dɔrɔn ye dɛ, ne y'a kɛ n yɛrɛ ye, a jaabira. Bon, hali n'i ma sɔn za wagati ye, e ma sɔn za wagati ye, Amidu So lajɛ i ɲɛ na, i bɛ sɔn. O bɛ ne bɛ ko minnu kɛ, olu lajɛ, i bɛ sɔn. E kuma in faamu, parce que ne y'o fɔ n ko za wagati ye fɛn ye, fɛn min bɛ maa kɛ fɛn ye, k'i buruju bɛ kɛ fɛn ye, fɛn min salen kɔ ka fɛn d'i ma, za wagati bɛ se k'o kɛ. O za wagati o dɔnbaga ye Amidu So ye Mali jamana kan, sɔsɔli ma kɛ min na. Bon, diɲɛ kodɔnnaw la, i kɛra kodɔnna o kodɔnna ye, kodɔnna o kodɔnna, farafin kodɔnna tɛ dɛ, tubabu kodɔnna tɛ dɛ, arabu kodɔnna tɛ dɛ, arabu multimilliardaire i t'a ye abada, a bɛ za wagati de kan. N'i ye arabu multimilliardaire ye, za wagati donna don. E kuma in faamu, i m'a ye, za wagati donna a ka ca arabuw la. O kama diɲɛ bɛɛ la tubabuw bɛ wari dilan, mais wari bɛ arabuw de fɛ ka tɛmɛ tubabuw kan. I kɔni y'o ye, i y'a faamu wa? I y'o ye, mais wari dilan mansin bɛ tubabuw de bolo, u bɛ wari ba kɔnɔ. Mais e ka tapeli kɛ ko diɲɛ kɔnɔ wari bɛ jɔn ko ka tɛmɛ jɔn kan, i bɛna sɔrɔ arabu de don. E kuma in faamu, arabuw ka baarakɛminɛn o ye za wagati de. Za wagati, hali fula minnu n'u kalanna kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, minnu bɛ bitigi to tabalinin kɔnɔ ka kɛ miliyɔn caman tigi ye, ka kɛ bitigi caman tigi ye, a caman n'u dugu jɛra, u bɛ kuranɛ ta ka za wagati de kalan. E faamu, i bɛ bɔ fɛn min kalama, a bɛ bɔnbɔn fɛrɛ la, i bɛ bɔ fɛn min kalama, a bɛ bɔ bɔnbɔn fɛrɛ la ka kɛ tabali, a bɛ bɔ tabali la ka kɛ bitigi, a bɛ bɔ bitigi la a bɛ kɛ bitigi caman tigi ye. Ale b'a fɔ ko bɛna angoro de t'a bolo, a yɛrɛ yɛrɛ tɛ bitigi fɛrɛ bilen. E kuma in faamu wa? O bɛɛ ye za wagati donna ye. C'est-à-dire que kodɔnna tɛ se ka sɔsɔli kɛ fɛn sɔrɔ kunda za wagati kɔni kan, kɛcogo t'o la n terikɛ. I y'a faamu, hali fitinin o tɛ se ka kɛ. E kuma in faamu, o la Amidu So ne ye za wagati dɔnna ye Mali jamana kan, min bɛ za wagati baara mɔgɔw ye k'u kɛ fɛn ye. Ala sɔnn'o ma, Amidu So y'o kɛbaga ye. E kuma in faamu, dɔnni ye tiɲɛ ye, mais ni maa ma fɛn ye dɔnni na, i tɛ se ka da dɔnniya la. Mais e sɔnna o, e ma sɔn, kodɔnnaw bɛ yen minnu ni Ala ka di, u ye min fɔ Ala ye, Ala b'o kɛ, hali n'u tɛ Ala ka sira kan. E kuma in faamu, kana jateminɛ ko su ni seli ko dɔrɔn bɛ mɔgɔ ni Ala surunya dɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ a tɛ su a tɛ seli, lazini n'i cira a la, n'a ye min fɔ a la, Ala b'o kɛ. E kuma in faamu, wala mɔgɔ fana dɔ bɛ yen a bɛ sun a bɛ seli, n'i cira o fana na, n'a ye min fɔ Ala ye, Ala bɛ sɔn. F'u k'a dɔn ko maa ɲumanya tɛ sun ni seli ni moriya dɔrɔn ye quoi. Maa ɲuman bɛ mɔgɔ diɲɛlatigɛ mɔgɔ bɛɛ la. E kuma in faamu, wala o de kama i kana nin jateminɛ ko nin ye nin mɔgɔ sugu ye ka ci a la. Mɔgɔ dɔ bɛ yen o tɛ Ala ko dɔn su, u t'a dɔn tile, mais n'i ye min fɔ Ala ye, terikɛ, Ala b'a kɛ. E kuma in faamu, wala o de la kodɔnna, kodɔnna n'i ye kodɔn, a dɔn k'i ɲɔgɔn dɔ bɛ yen, ɲɔgɔn dɔ bɛ yen, ɲɔgɔn dɔ bɛ yen. Mais maa tɛ kodɔn ka tɛmɛ 11 de kan, parce que 11 n'i ye kodɔn ka tɛmɛ o kan dɔrɔn, i bɛ taa cu sitanɛ ka dingɛ de kɔnɔ, o ye yɛrɛ bonya ye. E kuma in faamu, parce que yɛrɛ bonya o de ye sitanɛ bɔ alijinɛ kɔnɔ ka na n'a ye jahanɛmɛ kɔnɔ. Mais a ma don jahanɛmɛ kɔnɔ ten, a ko ko n'ale tɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ, n'ale n'a mantonw de ma don. Mais ale mantonw na ko dɔnnibaga de ka ca la. Oui, parce que dɔnnibaga yɛrɛ bonyana de ka ca. Donc o de la mɔgɔ n'i ye ko dɔn, i bɛna dɔn ko maa wɛrɛ bɛ ko dɔn. Mais ni maa ka dɔnni tɛ bonya ni 11 ye. E kuma in faamu, n'i ka dɔnni bonyana ni 11 ye dɔrɔn, i bɛ kɛ sitanɛ de ye. E kuma in faamu, o de la Amidu So ne t'a bɛɛ dɔn. Mais fɛn saba bɛ yen Mali jamana kan, n'i ye ɲininkali k'olu la, ne Amidu So b'o la dɛ. N'i nana za wagati la, ne bɛ yen. Turabu, ne tɛ turabu dɔnna ye, mais n ye turabu minnu tɔmɔ n ka mɔgɔw fɛ yen, minnu bɛ ɲɛ a la, ni n y'u tɔmɔ tɔmɔ bolo, u dɔw bɛ n bolo, n bɛ ko dɔn minnu na, mais ne tɛ turabu dɔnna ye, mais n ye mori ye dɛ. E kuma in faamu, wala ne Amidu So, ni muso ko k'a tɛ cɛ fɛ, k'a tɛ cɛ fɛ, muso ko n tɛ cɛ fɛ, n tɛ cɛ fɛ, Mali kɔnɔna, n'i panna Amidu So kunna, mɔgɔw b'a kɛ dɛ, mais a kɛbaga man ca dɛ. Kabako. E kuma in faamu, parce que o dɔnni ne y'o kalan k'o kalan k'o kalan k'o kalan, n terikɛ, n ye dɔnni dɔw la dɛ. O de la ni n taara Côte d'Ivoire jamana kan, ni n sera yen dɔrɔn, ne bɛ tubabuw di dabali k'o di farafinw ma, ka farajɛ dabali k'a di farafin ma. Amidu So b'o de kɛ ou bien tubabu muso n b'a dabali farafinkɛ ye e kuma in faamu mais farafin ka dabali kɛ farafin na ne ɲɔgɔn na u tɛ ka concurrence tɛ Amidu So nɔfɛ o la bilen quoi musow k'a fɔ ko Amidu So n cɛ minɛ ou bien cɛw k'a fɔ Amidu So muso minɛ ayi concurrence t'o nɔfɛ mais Amidu So de bɛ se ka tubabu dabali tubabu muso dabali k'a di tubabu farafinkɛ ma kuma in bɛ yen de sisan e kuma in faamu mais ka farafin kɔni minɛ k'a di farajɛ ma ka farafin minɛ k'a da farafin ɲɔgɔn ma Amidu So n terikɛ i y'a faamuya voilà donc ka tubabu yɛrɛ minɛ k'a di farafin ma kuma in b'o yen de o de bonyana mɔgɔw fana hakili ma ne k'u ma an k'a lajɛ an ka kalan kɛ n'an ye kalan kɛ i bɛna dɔn ko dɔw bɛ yen olu man gɛlɛn yɛrɛ ka tubabu yɛrɛ minɛ k'a di farafin ma o yɛrɛ de ka teli parce que dabali ka jugu mɔgɔ ma mɔgɔ min tɛ Ala fɛ dabali ka jugu ma dɛ n'a ko a b'o minɛ a b'o ni sitanɛ de bila ɲɔgɔn na o yɛrɛ sigilen tɛ ni yɔrɔ min k'a b'a minɛ a b'a minɛ nin ye de o de kama n'i ye maa diyaɲɛ fɛn dɔ n'i y'a dabali digi sa la e kuma in faamu lanzini ne bi mɔgɔ ɲɛɲini k'i ɲɛɲini k'i ɲɛɲini n terikɛ fo k'i diyaɲɛ fɛn dɔ san oui ni ne y'i diyaɲɛ fɛn dɔ ni ne y'i dabali o sira kan ne tɛ dɛsɛ. Professeur Amidu So Kilekile Mori an y'a ye Nkɔnifɔ Seguba Tarawele ka dɔnkili caman kɔnɔ a ko k'i ye gundo dɔ di ale ma Samadu la ko gundo min ni ale y'a kɔrɔbɔ a y'a ye k'a tɛ ci k'a tɛ wuli yalima Samadu ani Zawagati danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɛn sɔrɔ yɔrɔ de ye mais Samadu de ye fɛn ye fɛn min bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Parce que n'i ma fɛn bɛɛ bɛ si Samadu de kɔnɔ ni n'i ma fɛn min ma si Samadu kɔnɔ o kɔrɔ b'a jira ko si banna oui a ye kuma in faamu wala n'i ma fɛn o bɛɛ de bɛ si Samadu kɔnɔ c'est à dire que ni Samadu donna mɔgɔw jɔra mɔgɔ la min bɛ fiɲɛ sama k'a bila dɔrɔn i bɛ s'a la e ye kuma in faamu parce que n'i ma fɛn u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ de bɛ si Samadu kɔnɔ ni min ma si Samadu kɔnɔ donc o bɛ kɔrɔ b'a jira o si banna e ye kuma in faamu wala min kɔni ko Seguba Tarawele n y'a f'i ye n ko mɔgɔ dɔ dɔnni ɲinina dɔnnikɛla fana i y'a faamu parce que mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dɔnni ɲini e ye dɔnnikɛla i y'a faamu wala o de kama a b'a fɔ ko Amidu So ye Samadu d'a ma nin cogo la nin cogo la parce que f'u k'a dɔn ko k'a fɔ ko ko dɔw bɛ yen an y'olu kalan k'olu dɔn foyi t'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ni bonya tɛ n'i ye wari d'a ma a ma fɔ an tɛ wari fɛ dɛ sisan sisan ne nana yɛrɛ mɔrɔ ko falen wari de ka na di ne ma a ka di n ye kɛ mais ko k'a fɔ k'e fana b'a kɛ n'i ka wari dɔrɔn de i k'a sɔrɔ bonya sen t'a la ne bɛ se k'a k'i ye de n'i ka wari ye mais i k'a sɔrɔ komi ka dɔnni yɛrɛ ta k'a d'i ma n'i ka wari ye ayi dɔnni tɛ sɔrɔ dɔnni bɛ se ka baara i ye n'i ka wari ye mais pour que i ka dɔnni sɔrɔ ne la n k'a ta k'a d'i ma bonya ni kanu dɔrɔn de bɛ se k'a kɛ. E kuma in faamu wala o de la n ye Zawagata di Nkɔnifɔ Seguba Tarawele ma a ko n ma a ko i bɛ Zawagati di ne ma don min o don a y'a sɔrɔ a bɛ n bolo mais n yaalala ka yaala n y'a ye mɔgɔ min ye Zawagati di ne ma Mahamadu Jaabi di cogo la o ye e ye e kuma in faamu ko n y'a ye mɔgɔ min ye Zawagati di ne ma i n'a fɔ Mamadu Jaabi y'a di ne ma cogo min k'o ye e ye n y'a dɔn o la k'e bɛ Zawagati dɔn e kuma in faamu o kɔfɛ de n y'a f'a ye n ko n terikɛ n bɛna dɔnni wɛrɛ d'i ma dɔnni Zawagati de dɔn tuguni n'i y'a kɛ 50 millions kosɔn Ala bɛ 50 millions d'i ma n ko Ala bɛ maa dɔ ci ma min b'a d'i ma Ala bɛ sɔrɔ cogo dɔ dayɛlɛ ye min bɛ na ni wari in ye i bɛna dɔn ko dalu bɛ yen e kuma in faamu Amidu So b'o baara Zawagati la parce que n y'a f'i ye n ko dɔn saba dɔn saba dɔn saba olu bɛ farafin kalo kɔnɔ tile ani kalo bɛ ɲɔgɔn fala la kodɔnnaw koloba tile ni kalo min bɛ ɲɔgɔn fala la o bɛ baara ni Zawagati de e kuma in faamu farafin kalo tile 14 a tile 15 a tile 16 e kuma in faamu ninnu na tile ni kalo bɛ ɲɔgɔn fala la i b'i yɛrɛ lajɛ i ɲɛ bɛ kalo la i ɲɛ bɛ tile la u bɛɛ ma taa u bɛɛ bɛ yen i ye kuma in faamu nin don saba Zawagati dɔ bɛ baara ni nin don saba ye e kuma in faamu n m'a fɔ jinɛ b'a wari d'i ma n m'a fɔ wɔkulɔ b'a wari d'i ma ko Ala bɛ sababu dɔ dayɛlɛ i ye Ala bɛ maa dɔ ci ma mɔgɔ min b'o d'i ma sɔrɔ cogo o sɔrɔ cogo la Ala kɔni b'o ci ma i b'o sɔrɔ e kuma in faamu wala n'Ala sɔnna sa. Baasi tɛ nin